N balimaw, an ni ɲɔgɔn a bi ye bi ye bi ye samedi 24 septembre 2022. Très très urgent et très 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 bonne nouvelle. Ah, ne balimaw, ne Seku Tunkara ye jɔko fila de kɛ ka duwawu don Mali transition ye sisan. Ala ka barika don an ka transition na. Maliens, le Mali vient de rentrer dans l'histoire. Je salue les autorités de la transition. Le digne fils de Choguel Maïga, colonel Ablaye Maïga, le fils de Choguel Maïga, tel père et tel fils. Et ala, Choguel Maïga denkɛ bɔra ka kuma sisan, a ye mun de bɔ Choguel Maïga la? Ah, que Dieu bénisse colonel Ablaye Maïga. Que Dieu bénisse le maréchal Assimi. Ici, je salue les panafricains Franklin Yamsi depuis Paris et Nathalie Yam. Je vous salue tous et tous les panafricains. Maliens, bi Mali donna histoire la. Bi Sunjata Keita su o nisɔndiyara bi. Modibo Keita su nisɔndiyara bi. Maliens, an ka fasoden ɲuman bɔra ka kuma bi. Le héros national, le colonel Ablaye Maïga, a bɔra, a ye mɔnɛ bɔ Sunjata Keita su la, a ye mɔnɛ bɔ Modibo Keita su la. Un discours historique devant les yeux du monde. An bɛ dugawu de kɛ, Ala ka barika don a la. Yarabi yama, Ala ka barika don Ablaye Maïga la. An y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Maliens, on est très content, on est très très fiers de cette déclaration. Maliens, Mali transition ye kulusi ni guloki bɔ makɔrɔ bi Amérique kɔnɔ yan, Nations Unies kɔnɔ yan. N bɛna tila k'a bɛɛ lajɛlen kala. Yan'an k'o kɛ, an ka an ye marche kɛ Amérique kɔnɔ yan. Premier ministre bɔra ka mobili kɔnɔ, a nana k'a tɛgɛ d'an ma. An b'a fɔ ko merci, monsieur le premier ministre, que Dieu te bénisse. Le fils de Choguel Maïga, le fils de Modibo Keïta, le petit-fils de Modibo Keïta, le petit-fils de Sundiata Keïta, le petit-fils, le fils de Thomas Sankara, le petit-fils de Kwame Nkrumah, le petit-fils de Sékou Touré, colonel Ablaye Maïga, que Dieu te bénisse. Je salue et je resalue encore tous les panafricains qui ont aidé le Mali. Je salue Nathalie Yam, je salue Franklin Yam et Franklin Yamsi et Nathalie Yam. Que Dieu bénisse l'Afrique. Maliens, n bɛna kabako yira aw la bi. Mali, ma, Mali et premier ministre par intérim Ablaye Maïga, a bɔra, a ye kulusi ni guloki bɔ Faransi la cogoya min na. Choguel ye Faransi talon talon, Ablaye Maïga y'a tɔ lase. Bravo au colonel Ablaye Maïga. Aujourd'hui, colonel Ablaye Maïga, vous êtes général Ablaye Maïga. Malien bɛɛ k'i pɛrɛ, an bɛ tila ka taa kunbɛn Mali la. Kunbɛnni min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ. Malien bɛɛ k'i pɛrɛ, an bɛ Ablaye Maïga kunbɛn. A ye kulusi ni guloki de bɔ Faransi la bi Nations Unies kɔnɔna na. Walayi, ne ɲɛji bɔra. Ne bɔra ka jɔko fila de seli bi ka duwawu don an ka transition mɔgɔw ye. Président Assimi, que Dieu te bénisse. Que Dieu bénisse toute l'Afrique. Que Dieu bénisse cette transition. Ne kasira di. Maliens, Ivoiriens, Sénégalais, Camerounais, Togolais, Tchadiens, Sénégalais, Ivoiriens, Burkinabé, bilahi, a bɛɛ bɔra bi. Depuis Ala ka Amérique da, jama ma deli ka bɔ tan cogoya la. Communauté malienne tɔgɔ la, an bɛ président Bala Sisoko fo. Initiative bɔra ale la, Bala Sisoko, an b'a fo. An bɛ président Bala Sisoko, président malien des Maliens unis d'Amérique. La bénisse. Que Dieu bénisse. Donc Maliens, Mali ye kuma minnu fɔ Nations Unies kɔnɔna na, an bɛna kuma in bɛɛ lajɛlen kelen kelen bɔ ka yira aw la. Le héros, le digne fils malien, maître et comment on appelle la colonel Ablaye Maïga, a ye kumakan mun fɔ Maliens, an bɛna kuma ninnu bɛɛ décortiquer. A ye mun fɔ Bazoum ma, a n'a ye mun fɔ tɔw ma, aw ni an ka cɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An y'o de fɔ an na, n ko Mali e ala, Mali sigira den ɲumanw de ma bi. I m'a ye, e Choguel Maïga kumana, mɔgɔ t'a dɔn ko mɔgɔ wɛrɛ bɛna sɔrɔ Mali kɔnɔ mun bɛ se ka kuma ka tɛmɛ Choguel Maïga kan. A y'a ye jama bɔra cogo min na, Américains yɛrɛ dabali banna anw na. An bɛɛ kulila, an y'a yira Américains na, a y'aw sen bɔ Faransi sen na. La communauté africaine, la diaspora africaine, que Dieu vous bénisse aux États-Unis. Wallahi ala. Maliens, an bɛna Ablaye Maïga ye kuma mun fɔ Faransi ma, an bɛna décortiquer, an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ. Le temps, en passant par leur intervention en Libye, décriée par toute l'Afrique, sans oublier la participation forcée des milliers d'Africains à la Première et la Seconde Guerre mondiale, sans oublier la traite négrière qui explique le sort économique de beaucoup de pays. Combien d'Africains sont-ils morts pour la France et le monde libre dans lequel nous vivons? Monsieur le Président, eu égard à la gravité des faits commis par la junte française, le Mali, dans sa lettre en date du 15 août 2022, a demandé la tenue d'une réunion d'urgence du Conseil de sécurité des Nations Unies. Cette réunion a pour objet de permettre au Mali de présenter les éléments de preuve en sa possession, démontrant que l'armée française a agressé en de maintes reprises mon pays, en violant de manière répétitive et fréquente l'espace aérien malien, sans autorisation des autorités maliennes. Voilà. Et parfois. Maliens, awa, kuma tɔ kɛra, kuma tɔ tora dalamaga di. A ko ko Mali ye plainte min don Faransi contre la, ko so filɛ, a boli kɛnɛ filɛ. Ko ni ONU mɔgɔw dalen b'u yɛrɛ la k'u bɛ tiɲɛ de kan, ko ni ONU mɔgɔw dalen b'a la, ko ni ONU ɲɛmɔgɔ dalen b'a la k'a bɛ tiɲɛ de kan, ko plainte, Mali ka plainte, ko preuve b'ale bolo sisan sisan a jɔyɔrɔ la, ko preuve bɛ Mali bolo k'a yira ONU mɔgɔw la, k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko Faransi de ye terroriste ye, ko Faransi de bɛ ka marifa di terroriste ma, ko Faransi de bɛ ka Mali ci, ko Faransi de bɛ ka Côte d'Ivoire ci, ko Faransi de bɛ ka Burkina ci. Maliyɛnw, yɛrɛwoloden jumɛn b'a fɔ k'i bɛ Asimi kɛlɛ nin na? Terroriste bɛ ka Ivoiriyɛnw faga, terroriste bɛ ka Burkinabɛw faga. Mali de ko ko terroriste k'olu dɛmɛbaga ye Faransi de ye. E ni Ala cɛ, Ivoirien den yɛrɛ wolo, Ivoirien halala, Ivoirien hɔrɔn, o kan ka fɔ k'i bɛ Asimi kɛlɛ ko parce que a ye plainte don Faransi contre la? N m'a fɔ k'i ka Asimi kɛlɛ contre les 46 mercenaires dɛ, n ko t'o ma dɛ, mais Mali ye plainte min don contre la France, le problème de an bɛ yɔrɔ min na bi, ni combat tɛ Mali kelen ka kɛlɛ ye dɛ, nin ye Afiriki bɛɛ de ka combat ye. Mali ko ko preuve b'ale bolo sisan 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 sisan. Ni Mali ye preuve yira ko Faransi de ye terroriste ye, Afiriki bɛɛ b'a dɔn ja jɔn bɛ ka terroriste dɛmɛ. Maliyɛnw, marifa dilan usine a tɛ terroriste bolo. Terroriste olu ka Mali, Mali kelen ka Mali kelen déstabiliser, ka Côte d'Ivoire sɛgɛn, ka Afiriki bɛɛ sɛgɛn. Aw ni Ala cɛ, ni dɔw tɛ ka terroriste dɛmɛ, aw ni Ala cɛ, mɔgɔ damadamani ka bɔ moto la ka Ivoiriyɛnw faga, ka Maliyɛnw faga, ka Burkinabɛw faga, ka Nigériyɛnw faga, ko mɔgɔ dɔ tɛ k'o dɛmɛ. Hali fali n'i y'a lawuli k'a jaabi, a b'a fɔ ko Asimi jo de don. Hali wulu min bɛ kare kun na, a ko k'a bɛ sa Asimi nɔfɛ. Il faut être un digne fils pour comprendre le combat panafricaniste du digne fils malien maréchal Assimi, du digne fils africain maréchal Assimi. Aujourd'hui, les terroristes tuent les Maliens, ils tuent les Ivoiriens, ils tuent les Nigériens, ils tuent les Burkinabés. Mais le gouvernement malien dit qu'il a les preuves que c'est la France qui aide, qui donne des renseignements aux terroristes pour tuer pas seulement les Maliens, mais des Nigériens, des Ivoiriens, des Sénégalais. Eh! Aw ni Ala na kɛra cɛ, ni e ma Mali dɛmɛ, a filɛ, a y'a fɔ dɛ, Ablaye Mayiga y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko ni ONU dalen b'a la, ko so filɛ, a boli kɛnɛ filɛ. N b'a yɔrɔnin kala sisan. Le temps. En passant par leur intervention en Libye, décriée par toute l'Afrique, sans oublier la participation forcée des milliers d'Africains à la Première et la Seconde Guerre mondiale, sans oublier la traite négrière qui explique le sort économique de beaucoup de pays. Combien d'Africains sont-ils morts pour la France et le monde libre dans lequel nous vivons? Monsieur le Président, eu égard à la gravité des faits commis par la junte française, le Mali, dans sa lettre en date du 15 août 2022, a demandé la tenue d'une réunion d'urgence du Conseil de sécurité des Nations Unies. Cette réunion a pour objet de permettre au Mali de présenter les éléments de preuve en sa possession, démontrant que l'armée française a agressé en de maintes reprises mon pays, en violant de manière répétitive et fréquente l'espace aérien malien, sans autorisation des autorités maliennes, et parfois en falsifiant des documents de vol. Plus grave, Monsieur le Président, le Mali sera en mesure de prouver que la junte française a fourni des renseignements et des armes à des groupes terroristes. Le gouvernement du Mali s'interroge sur les raisons qui poussent cet État membre du Conseil de sécurité, de surcroît assurant la présidence de cet organe, à faire obstacle au débat en vue de la manifestation de la vérité. Le monde doit être édifié sur les faits graves qui se sont déroulés au Mali et qui sont à la base de l'aggravation de l'insécurité et de la déstabilisation du Mali et du Sahel. Par la saisine du Conseil de sécurité, le gouvernement du Mali entend mettre cet important organe, chargé à titre principal du maintien de la paix et de la sécurité internationale, face à ses responsabilités. et dénoncer les agissements de la junte française contre mon pays. Voilà. Ces actes hostiles sont incompatibles avec la Charte des Nations Unies et son statut de membre permanent. Voilà, Malien. Mali Premier ministre ko k'ale tɛ se k'a faamuya. Ko ONU de sigira ko ka tiɲɛ fɔ, ko ka diɲɛ dɛmɛ. Ko Mali de ko preuve b'ale bolo ko Faransi de ye terroriste ye. Ko ONU bɛ k'i ban ko Mali ka plainte ka kuma ka ko kan. U bɛ k'u sauter Mali ka plainte ko kuma kan. U bɛ munumunu ni salon na dɛ. A ye Ivoirien bila dɛ, a ye Ivoirien dɔw bila dɛ, a ye mercenaire Ivoirien bila dɛ. Mana manakan patati patata. A ye Alassane Ouattara bila place la. A ye ONU ɲɛmɔgɔ bila place la. Un discours historique. Je n'ai jamais vu un discours historique comme ça. Wallahi billahi, ne dabali banna. Eh, Ala ka barika don aw la, Assimi. Mais a y'a hakili to aw yɛrɛ la. A bɔra a y'a fɔ sisan dɛ ko ONU tɛ ka Mali jate. Ko so filɛ, a boli kɛnɛ filɛ, ko preuve de filɛ ale bolo. Sisan sisan ale bɛ yɔrɔ min na, ko preuve b'a bolo dɛ. Ko ni ONU ye session sigi sisan dɔrɔn, ko Mali bɛ na ni preuve ye. A vidéo bɛ yen, Faransiw ka sɔrɔsiw minɛlen b'an bolo. A vidéo bɛ yen, Faransi ka sɔrɔsiw fagalen, o su o b'an bolo, a carte d'identité b'an bolo, fɛn bɛɛ b'an bolo, toutes les preuves. Faransi bɛ ka kuma terroristes fɛ, o bɛɛ preuve b'an bolo. K'u bɛ fɛ k'o yira ONU de la, diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama. Union européenne, tubabu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Europe, k'u t'a to ko Faransi ka libu. Ka tila ka CEDEAO fana wele k'u kana Mali kɛlɛ, k'a essayer ka Mali ni Côte d'Ivoire ka problème k'o kɛ i n'a fɔ o de ye priorité ye, k'a sɔrɔ terroriste tɛ ka Mali dɔrɔn faga dɛ, u bɛ ka jamana wɛrɛw faga. An ka premier ministre ye kuma mun fɔ? A ko ko preuve filɛ ale bolo dɛ, ko so filɛ, a boli kɛnɛ filɛ, ko ni ONU sɔnna sisan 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 k'ale bɛ preuve bɔ ko Faransi de terroriste ye. ONU y'i ban. A ko ko a b'a deli ONU fɛ ko ONU ka sɔn hali bi, mais ONU ma sɔn fɔlɔ dɛ. Donc ka yira aw la, Maliyɛnw, k'a fɔ, et puis encore, u ye Ala minɛ ka ONU session fɛngɛ ɲɛmɔgɔ di Faransi de ma sisan. U y'a ta ka ɲɛmɔgɔ di Faransi de ma, an bɛ yɔrɔ min na ko bi, pour que dɔrɔn nin dossier kana taa ɲɛfɛ. C'est pour vous dire que le monde est faux. Tiɲɛ tɛ diɲɛlatigɛ ko in na bilen. Bilahi, n bɛ ka tiɲɛ fɔ an ɲɛna. Donc Mali ka ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, o de ɲɔgɔn tɛ. Awa, n b'a deli Maliyɛn yɛrɛ wolo bɛɛ fɛ, bɛɛ ka to transition in kɔ. Bilahi talahi, ninnu ye mun kɛ, n ma deli ka mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ mun y'a kɛ. Bilahi, Assimi, Ala ka barika don aw la. Walahi, n ye jɔko fila de seli au fond de mon cœur. Que Dieu vous bénisse. Maliyɛnw, an ka kuma tɔ lamɛn. Et puis Bazoum, ko Bazoum tɛ Nigérien dɛ, ko Bazoum ye Maliyɛn de. A y'o bɛɛ fɔ. Niger président ko tɛ Niger yɛrɛ yɛrɛ woloden ye dɛ, Kidalika de don. A tun bɛ rébellion de la. CMA mɔgɔw, u ye rebelle de ta ka t'o kɛ fɛnkɛ président ye, Niger président ye. Faransi de ye nin baara bɛɛ kɛ koyi, pour que a ka Mali kɛlɛ, a ka Azawad di rebelle ma. Mali, an ka kuma tɔ lamɛn. Le temps d'intensifier les efforts en vue de l'amélioration continue de la situation sécuritaire dans le pays et de la protection des personnes et de leurs biens. Voilà. Donc Maliyɛnw, a ko ko Bazoum, ko Alassane Ouattara, ko ONU ɲɛmɔgɔba, k'ale n'o ye sanpɛrɛn jigin, ko Côte d'Ivoire mercenaire minnu minɛlen bɛ, ko Mali t'u bila, k'ale u ye sanpɛrɛn de jigin. Ablaye Mayiga bɔra k'a fɔ sisan nɔ, n bɛ sigi kuma in kan. Ablaye Mayiga bɔra k'a fɔ ko hali ni ONU ɲɛmɔgɔ k'o ye sanpɛrɛn de jigin. Bi ye samedi 24 septembre 2022. Le premier ministre, le digne fils Choguel Maïga denkɛ, a ye mɔnɛ bɔ Choguel Maïga la bi. Maliyɛnw, an y'o de fɔ a ɲɛna. Hali Maliyɛn wɛrɛ nana, n'i bɛ Maliyɛn yɛrɛ de jeli la quoi, n'i bɛ Maliyɛn yɛrɛ de jeli la, bilayi talayi, à travers Assimi, sous le leadership de Assimi. An bɛ Assimi de fɔlɔ fɔlɔ fo dɛ. N'i y'a ye Choguel Assimi, n'i y'a ye Ablaye Diop Assimi, k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na ɲɛna, mɔgɔ si kana décourager, Maliyɛnw. Donc n bɛna bɔ k'a yira aw la ko Bazoum, Niger président Bazoum, ko Bazoum tɛ Nigérien woloden mɔden dɛ, ko Maliyɛn de don, ko étranger de don. Awa, rebelle de fana ye Bazoum ye. Kele fila, a ko ko ONU ɲɛmɔgɔba, ko ale bɛ kangari da o ye, ko k'i sen bɔ, ko hali ni ONU ye sanpɛrɛn jigin, ko Mali tɛ Côte d'Ivoire mercenaires bila, k'u tɛ bila dɛ. Ko CEDEAO fana, ko CEDEAO mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa Mali la, k'olu ka da u nɔ la, k'u kana se Mali la. A cɛbakɔrɔ filɛ sa. An ka kuma lamɛn a yɔrɔ la. Et dénoncer les agissements de la junte française contre mon pays. Ces actes Non, o yɔrɔ tɛ. Voilà, a y'a kɛ to. présents au Mali, A ye nin lamɛn. le président en exercice de la CEDEAO n'est pas un fonctionnaire. Par conséquent, il serait indiqué qu'il ne banalise pas la CEDEAO. Enfin, il est utile de rappeler au président en exercice de la CEDEAO qu'au Mali, les autorités n'interfèrent pas dans les autres dossiers judiciaires et respectent l'indépendance de la justice. Donc nous n'avons pas vocation à interpeller ou relâcher. Ceci relève de la fonction judiciaire. Aussi, M. Oumaro Sissoko... Ka Umaru de fana jaabi, a y'a lajɛ dɛ, a bɛ ka Umaru Sisoko de jaabi. An ka nin yɔrɔ lamɛn. Fait la renommée de cette organisation. La dynamique ayant fait la grandeur de la CEDEAO ne doit pas être brisée. Par ailleurs, nous avons pris acte de la menace de sanctions proférée contre le Mali et, loin d'être impressionnés par des sanctions, je voudrais signaler au président en exercice de la CEDEAO qu'à la fin de son mandat, les peuples ouest-africains le jugeront sur les efforts qu'il a fournis pour améliorer les conditions de vie des populations et non des shows médiatiques servant des agendas étrangers. À l'endroit de M. Bazoum, il remarquera que le gouvernement de la transition n'a pour le moment jamais réagi à ses propos injurieux pour deux raisons cumulatives. La première raison tient au respect de l'héritage laissé par nos ancêtres, qui consiste à ne pas répondre aux injures par des injures. La seconde relève de l'identité de M. Bazoum, l'étranger qui se réclame du Niger. Nous savons que le peuple nigérien, frère du Mali, se distingue par des valeurs sociétales, culturelles et religieuses très riches. M. Bazoum n'est pas un Nigérien, son comportement nous le réconforte totalement dans Hey! notre constat. Monsieur Bazoum n'est pas un Nigérien. Ayiwa, ko Niger président Bazoum, Bazoum ye rebelle de ye. A bɛ bɔ Kidali, Kidali ka de don dɛ, Maliyɛnw. A ko ko Bazoum n'est pas un Nigérien. Bazoum est un Malien. Le président du Niger était un rebelle du Mali qui voulait diviser le Mali. Donc, je reprends ce côté-là. A ye nin yɔrɔ lamɛn, Maliyɛnw, a k'a partager. La première raison tient au respect de l'héritage laissé par nos ancêtres, qui consiste à ne pas répondre aux injures par des injures. La seconde relève de l'identité de M. Bazoum, l'étranger qui se réclame du Niger. Voilà, Nous savons l'étranger qui se que le réclame frère du du Mali Niger. Se distingue par des valeurs sociétales, culturelles et religieuses très riches. M. Bazoum n'est pas un Nigérien, son comportement nous le réconforte totalement dans notre constat. Voilà. Excellence, Monsieur le Secrétaire général, Aw bɛɛ lajɛlen ni kuma mɛn dɛ, an ka kuma tɔ lamɛn. Le Mali tirera toutes les conséquences de droit de vos agissements. Voilà. Devant Dieu et en leur âme et conscience, nous demandons à ceux qui réfutent notre version d'indiquer s'ils accepteront que les militaires ayant dissimulé leurs identités en mettant sur leur passeport qu'ils sont peintres, maçons, etc., avec des armes débarquent dans leur aéroport sans que le pays de destination n'ait été au préalable informé et dans le dessein funeste de déstabiliser ce pays. S'ils ne l'acceptent pas en tant qu'État, si cela n'est pas possible à Lisbonne ou ailleurs, le Mali non plus ne l'acceptera pas en tant qu'État et ce ne sera pas non plus possible à Bamako ou dans une autre localité malienne. Monsieur le Président, une nouvelle ère des solutions porteuses de changement pour relever des défis interdépendants. Thème de cette 77e session de l'Assemblée générale. Maliyɛnw, aw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn sisan nɔ. Le secrétaire général des Nations Unies, ONU ɲɛmɔgɔba, a ko ko Côte d'Ivoire mercenaires k'u tɛ bila bi, k'u tɛ bila sini. K'awa ko ONU ɲɛmɔgɔ k'i dabɔ a la. Pour la première fois dans l'histoire. U nan'u ka cadiribaw kɛ yan. Macron yɛrɛ tun bɛ kasi la téléphone na ko Macky Sall tununa ale la. Macky Sall tunu Macron na, Macron y'i sigi ka kɛ kasi ye. Eh Macky, alors ah, Macky, mais je suis là, hein. Eh Macky, pardon, il faut venir, monsieur Macron est là, le président français est là. Oh, a taga a daga sunɔgɔ. Hali wulu, hali wulu kɛlen ka Macron ya Amérique a bɛɛ pɔrɔn ci. Wulu bɛɛ pɔrɔn ci a Macron na koyi. Bɛɛ tigɛra Macron na, a jelima ka goyi ko wulumusonin bo bi. Hali soso t'a ki. Hali soso tɛ Macron ki bi. K'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ala de ye Mali Mali ta k'a ye bi. A bɛɛ ni Ala cɛ. Eh, Choguel Maïga, i denkɛ ye mɔnɛ bɔ Maliyɛnw na. Eh Ala, a ye nin ko k'a fɔ an ɲɛna, c'est à dire que nin b'a yira de k'a fɔ ko Mali b'a Mali Maliyɛn denw, Mali ye Sunjata Keyita siw de ye. An tɛ siran koyi. Hali ni san pɛrɛn jiginna, anw tɛ siran. An bɛ siran Ala dɔrɔn de ɲɛ. Maliyɛnw, an ka taga dɔrɔn. Donc, discours in tellement a ka di, an bɛna partie dɔ wɛrɛ fana bɔ k'o yira aw la, aw ni an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A ye nin partie fana lamɛn. Présente au Mali et dénoncer les agissements de la junte française contre mon pays. Ces actes hostiles sont incompatibles avec la Charte des Nations Unies et son statut de membre permanent. Il y va de la crédibilité de notre mécanisme commun, de l'efficacité de la lutte contre le terrorisme, mais surtout il y va de l'intégrité de l'Organisation des Nations Unies, qui repose entre autres sur le respect des engagements internationaux, de la légalité internationale et de la Charte des Nations Unies. Monsieur le Président, il semble opportun pour le Mali de demander votre implication personnelle auprès du Conseil de sécurité des Nations Unies afin que notre demande aboutisse pour que cesse la duplicité et la guerre par procuration imposée à mon pays. Monsieur le Président, dans la lutte contre le terrorisme et l'extrémisme violent, le gouvernement du Mali est fortement interpellé sur la question des droits de l'homme. Je tiens à souligner que les droits de l'homme constituent avant tout des valeurs qu'incarne chaque Malien. Aussi, le gouvernement du Mali reste déterminé à les respecter et à les faire respecter, conformément à sa politique de tolérance zéro contre l'impunité. Et cela par fidélité à nos valeurs ancestrales. Maliyɛnw, a ye kuma dɔ fɔ. A ko ko la guerre par procuration, a b'o kɔrɔ dɔ bamanankan na. La guerre par procuration, a b'o kɔrɔ dɔ bamanankan na. Ka diyagoya ka se ka diyagoya kɛlɛ ta k'o d'a ma, an yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ kɛlɛ min ye. Faransi kɛlen bɛ k'an bila kɛlɛ dɔ de la, kɛlɛ mun t'an ka kɛlɛ ye. Maliyɛnw, a y'o de fɔ ko preuve bɛ olu bolo bi Faransi contre la, ko la junte française a ye bɛɛ bila place la. En grosso modo, Ablaye Maïga a ye mɔnɛ bɔ maliyɛndenw na. A ye Faransi bila place la, ka CEDEAO bila place la, ka Union européenne bila place la, ka Bazoum, n'o ye Niger président ye, n'o bɛ ka kule don o don, Mali cira, terroriste ye Mali bɛɛ minɛ, a ye Bazoum fana bila place la. Embalo, le président, le petit le, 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 le petit qui est là-bas là, je me, Guinée-Bissau là, a y'o fana bila place la, ka Macron fana bila place la. Maliyɛnw, an b'o bɛɛ la, Macron bɛ téléphone ci o téléphone ci de la. Macron kɛlen bɛ ka taa plan kura min kɛ, n bɛn'o secret fɔ an ɲɛna bi. Ja Macron bɛ fɛ ka CEDEAO de fara Faransi kan, u ka Irisiw kɛlɛ. CEDEAO dugu si o si kana Irisiw ka minɛn si ta. Hali ni Irisiw ye fɛn fɛn di Afiriki ma, ko bɛɛ k'i ba la, ko Afirikɛnw ka taa fara Faransi kan ka Irisiw kɛlɛ, i n'a fɔ Deuxième Guerre mondiale wagati la u ye mun kɛ. N bɛna tila k'o fana vidéo yira aw la. Maliyɛnw, bi ye samedi 24 septembre 2022. Faransi président wulilen bɛ Afirikɛnw de la ko Afirikɛnw ka fara Faransi kan bi, ko ka Irisiw kɛlɛ, i n'a fɔ Deuxième Guerre mondiale wagati la an farala Faransi kan. Les tirailleurs sénégalais, an ye Faransi dɛmɛ ka Allemagne libérer. Sisan Macron bɛ ka bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan sisan, ko bɛɛ ka taa fara Faransi kan ka Irisiw kɛlɛ, ka Ukraine libérer. U dɛsɛra, u bɛ fɛ ka faranfinw de wele bɛɛ lajɛlen na. Maliyɛnw, an y'o de fɔ an na sa. Ala bɛ Mali fɛ, a kira bɛ Mali fɛ, walayi Ala bɛ Mali fɛ. Ne Segu Tunkara bɛna bɔ k'o yɔrɔ. Donc maliyɛnw, an bɛ bi date fɔ. Bi ye samedi 24 septembre 2022. Président Faransi, président Macron wulilen bɛ ka taa don Africains de kan bi, ko ka Faransi dɛmɛ Irisiw contre la, parce que u dɛsɛra Irisiw la. Deuxième Guerre mondiale wagati la, u ye farafinw wele cogo min na ka taga Allemagne kɛlɛ, u bɛ fɛ ka fara CEDEAO de wele sisan ko ka taa Irisiw kɛlɛ. A preuve filɛ, n bɛn'o fana bɔ k'o yira aw la tout de suite. Maliyɛnw, n'a kɛra malo de ye, Faransi président malo la. Macky Sall ko k'ale t'a la dɛ. N bɛn'o yɔrɔ bɔ k'o yira aw la tout de suite. Maliyɛnw, an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An y'o de fɔ, n ko Mali ye, Mali ye barika jamana de sa. Maliyɛn bɛɛ lajɛlen, an ka nin yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Emmanuel Macron et son équipe diplomatique s'apprêtent à tenter de bousculer les équilibres mondiaux autour du dossier ukrainien. Voilà, autour du dossier ukrainien. Le président. Voilà. La rencontre se déroule dans le grand salon de réception du consulat qui surplombe Central Park. Charles Michel, le président du Conseil européen, est placé juste à côté de lui. À sa droite, le président ivoirien et la ministre des Affaires étrangères française Catherine Colonna. Des interprètes vont assurer en coulisses la fluidité des échanges. C'est bon. Vous avez l'interprétation en espagnol et en anglais. D'accord, c'est bon. Neuf invités autour d'un repas, avec un enjeu crucial: stopper Vladimir Poutine et sa guerre en Ukraine. Concrète pour ces pays, situés pourtant à des milliers de kilomètres de la zone de combat. Ils ont besoin à la fois du blé et du maïs ukrainien, mais aussi du gaz et du pétrole russe. Emmanuel Macron peut-il les convaincre malgré tout de prendre position? Comment oser s'opposer à Vladimir Poutine? La bataille se joue aussi auprès de l'opinion et des journalistes. Oui, ça va. Je suis sénégalaise. Voilà. Donc Malien, a bɛɛ lajɛlen nin ye sisan nɔ, ni yɛrɛ la, bɛɛ lajɛlen na. Poutine et fɛngɛ et Faransi président Macron et bi ye samedi 24 septembre 2022, a bɛɛ y'a vidéo ye sisan. Faransi président Macron de wulila sisan nɔ ka Afrique président bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, k'u fara ɲɔgɔn kan, k'u deli k'u ka fara Faransi kan, ko ka Rusiw kɛlɛ walasa Ukraine bɛ se ka bɔ Rusiw bolo cogoya min na. U bɛ fɛ ka Africains de utiliser. O de ye Faransi ka plan B ye. Mali ko k'a t'a la, Burukina ko k'a t'a la, Guinée ko k'a t'a la. Maliyɛnw, walahi, u bɔra, u b'o de baara la bi. An bɛ yɔrɔ na san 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 san. Donc an b'a fɔ, Maliyɛnw, an k'an cɛsiri. Guinéens, an k'an cɛsiri. Burkinabɛw, an k'an cɛsiri. Toute l'Afrique, bɛɛ k'i cɛsiri. Sénégal président Macky Sall ko k'ale t'a la. Macky Sall murutira dɛ. Maliyɛnw, Ala sago aw sago. Macky Sall ko k'ale t'a la. U bɛ fɛ ka Faransi président bɛ fɛ ka Africains de fara ɲɔgɔn kan, i n'a fɔ Deuxième Guerre mondiale la, waati min na u y'an fara ɲɔgɔn kan ka taga Allemagne kɛlɛ cogo min dɛ. U bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna si wɛrɛ de kɛ tuguni. Mali ko k'a t'a la, Burkina ko k'a t'a la, Niger ko k'a t'a la, fɛngɛ, Sénégal ko k'a t'a la. Donc Maliyɛnw, an bɔra k'o de yira aw la. Bɛɛ ka tɛgɛrɛ fɔ an ka premier ministre par intérim, le digne fils Ablaye Maïga, le colonel Ablaye Maïga et aujourd'hui le général Ablaye Maïga, le fils de Sundiata, le fils de Choguel Maïga, le grand frère de Assimi Goïta. Ah, président Assimi, Ala ka barika don i la. Maliyɛnw, an bɛ Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ vidéo bila yɔrɔ la. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse l'Afrique, que Dieu bénisse, que Dieu bénisse l'Afrique, que Dieu bénisse la transition malienne. A k'an bɛn. Sisan sisan, Maliyɛn bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ. Ani premier ministre kan ka ɲɔgɔn ye sisan sisan sisan. Hôtel Marriott la. A adresse ye 160 Central Park South. 160 Central Park South. 59 Street between 6 and 7th Avenue. Bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ 50 59e Street la sisan sisan, ani premier ministre, le digne fils, le général Ablaye Maïga. Maliyɛn bɛɛ ka bɔ, an ka taga ani Ablaye Maïga ka ɲɔgɔn ye sisan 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 sisan. Ne yɛrɛ bɛna n bila n ka bazɛn ba la sisan nɔ, ka n ka fugulan jɛngɛ, ka Sunjata Keyita sugulan don, ka taga n sigi an n'an ka premier ministre, an ka taga sɛsogo ɲimi na sisan. A k'an bɛn.